an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye araba ye bi araba bɛnnen bɛ nansarasan kalo 10 ye octobre kalo ye bi o tile 12 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye mawuludu kalo ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 15 ye jatila san kalo 3nan don hijira san 1444 san do dugawu de kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ yɛlɛma min kun bɛ ka don an ka jamana sariya sunba la a yirala k'olu baaraw kɔni banna kunungo o sɛbɛnfura dila faranjala fanga ɲɛma ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la min bɛ tali kɛ Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale ka farigan kɔni a kumaw cayalen bɛ nin waati na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Côte d'Ivoire sɔrɔsi 46 min n'olu b'an ka jamana kɔnɔna na kumaw cayalen bɛ olu nɔfɛ dɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna bila wa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u bilala ka ban o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ Mali sariya sunba a yirala k'a fɔ o yɛlɛmani baara min kɔni kun bɛ seginna commission min sigilen bɛ ka se ka nin baara in kɔni kɛ o commission mɔgɔw o kɔni ye baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ kalo 3 kɔnɔna na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka kɛ wulikajɔ kɛra u fɛ o y'a yira k'a fɔ olu seko n'u damayira kɔni kɛra min ye jamanadenw y'a laɲini cogo min na fo ka taa se jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma ale ka laɲini kun bɛ min ye olu kɔni sera ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ni ka se k'o baara kɔni sigi sen kan a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla sɛbɛnfura ba kelen de ni ka se k'a labɛn kunungo u y'a di faranjala fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita o y'o baaraw kɔni kɛ kulu min yɛrɛ ye nin baara in kɔni sigi sen kan a kulu in maa dɔ bɛ talen kɛ Mamadu Ben Jabate la an k'ale lamɛn baara in bi d'a ma don min kama an kun dusukun kaminen don parce que comme a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ donc ni bɛna o baara kɔrɔ daminɛ ani danaya min dar'an kan ni jamanadenw sigilen bɛ hami min b'u la ani u jigiya bɛ cogo min an kan donc o yɔrɔ o tun yɔrɔ dusukun kami b'an na nka an ye ɲɔgɔn ye tuma min na k'an bolo don baara la ani président yɛrɛ ye jigiya min ta k'a d'an kan ne y'a jigisigi kuma minnu fɔ donc o ye an farinya alors an y'an k'a kan an y'a ye k'a fɔ a man gɛlɛn an ye ɲɔgɔn yew boloda ani jamanadenw parti politiques ni association ani gouvernement baarakɛlaw ani ka taa région kɔnɔ ani commandants ni gouverneurs ni jamana sigida bolofaraw n'a tɔnbolo bɛɛ lajɛlen ani olu ka hakilina falifali minnu kɛ an ye a ye k'a fɔ jamanadenw u jigiba bɛ constitution yɛlɛmali kan minnu ye mɔgɔw n'u fara ɲɔgɔn kan k'u sugandi maa 25 in u y'a kɛ wanew ye minnu bɛ sariya dɔn kosɛbɛ a di minnu fana ye komibaw ye n'u bɛ se sɛbɛnni na tubabukan na donc u y'a ye k'a fɔ sisan an kɔni sera ka baara in kɛ k'a nɔgɔya ka bɛn jamanakuntigi ka laɲini ma ni jamanadenw ka laɲini ma donc ka se bi ma an nana ka na hadamaden baara don adamaden i baara kɛ cogo cogo i bɛ dan yɔrɔ dɔ de la donc an dan sera ka dan yɔrɔnin mun na o de ni an nana ka na ko o de ŋanige yira ka o baara o ka o de di président de la république ma bi ne tun bɛ tali kɛ Mamadu Ben Jabate la kɛrɛnkɛrɛnnenya kulu min bɛ n'olu ye yɛlɛma dɔ jamana sariya sunba la o maa dɔ don an bɛ dugawu de kɛ yɛlɛma min donna la fɛn fɛn da ka dan ka jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga a ka farigan kuma kɔni cayalen bɛ nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔlɔlɔ sanfɛla la farigan yɛrɛ a bɛ cogo di Abdul Kader Mayiga n'ale M5 RFP maa dɔ ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ko la an k'a lamɛn bibi na an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u hakili sigi an b'a fɔ ɲɛna k'an bɛ ala fo k'a barika da fɔlɔ ala min sera ka Choguel ka kɛnɛya segin a ma bibi na premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ kuma a bɛ taama yɛrɛ ma a kunkolo dafalen don a fari dafalen don a tɛ fɛn fofo a kɔ a tɛ fɛn fofo a ɲɛ a bɛ jamana hali a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ jamana ka kow a bɛ k'u sɛgɛsɛgɛ a bɛ se ka min kɛ fana a b'a k'a la mais a ka docteur de
yamaruya d'a ma fɔlɔ pour que a ka se ka baara daminɛ. O de ye problème ye parce que fɛn bɛɛ bɛ docteur min de bolo ni docteur ye min fɔ o de bɛ kɛ donc hali bi a bɛ k'a ka kɛnɛya tɔ ni min tora a bɛ ka o ɲini k'a dafa en ce moment ni docteur y'a fɔ don min na ko bon bi i labilala complètement a bɛ segin a ka baara ɲɛ ni Ala sɔnna. Hali n'a y'a sɔrɔ o tun kɛra en tout cas bi ta in o de ye a bɛɛ la hɛrɛma ye quoi. Voilà, parce que bi en tout cas a bɛ yɔrɔ min na n'i y'a ye i tɛ se k'a fɔ ko nin delila k'a sɔrɔ i tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko a delila ka bana yɛrɛ n'i yɛrɛ ye Choguel ye bi i t'a dɔn k'a fɔ k'a delila ka bana parce que alhamdulillah an bɛ mɔgɔw fo minnu ye duwawu kɛ mɔgɔ minnu tun bɛ hami u bɛ jɔrɔ mɔgɔ minnu tun bɛ weleli kɛ su ni tile ka bɔ yɔrɔ jan fan bɛɛ fɛ mɔgɔ minnu tun bɛ tile ka kasi premier ministre ka ko la vraiment an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn duwawu minɛna bi na Choguel bɛ yɔrɔ min na a ninkun kɔni foyi t'a la mais pour que i ka se ka kɛnɛya à 100% n'i wulila bana suguya dɔw la a bɛ temps ta donc a bɛ ka o temps in de makɔnɔ parce que an bɛ se ka min fɔ c'est comme si n'i ka batterie déchargera ni batterie déchargera fura foyi t'a la i b'a to yen de a ka fa voilà maintenant n'i bɛ fɛ a ka fa ka dan camancɛ la o kɔrɔ ye ko n'i wulila i taara téléphone ba ci a bɛ tila ka sa tuguni i bɛ tila ka segin ka na brancher mais n'i bɛ fɛ a ka mɛn a bɛ ka baara kɛ i b'a to a ka fa 100% o la i bɛ mɛn i ka baara la donc je pense que nin waatinin na premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga vraiment baasi t'a la a bɛ k'a ka docteur ka yamaruya kɔnɔ ka se ka baara daminɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Abdulkader Mayiga la M5 RFP maa dɔ don a y'a fɔ cogo min na yarabɛla ka nin kɛ ɲɛta ye Mali premier ministre a ka kɛnɛya ka se ka na bolo don faso cɛ la Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Côte d'Ivoire finitigila ka 46 min n'o b'an ka jamana kɔnɔ ni waati la kumaw kun cayalen bɛ k'a yira k'a fɔ ko u kan ka bila seereya dɔw yɛrɛ tun bɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali marabagaw k'olu dɛnna ni k'u bila dɛ kumaw kɔni kun cayalen bɛ Abubakar Sidiki Fɔnba n'ale CNT maa ye wa Korema maa dɔ fɛnɛ ale y'a yira k'a fɔ ko ni kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye an ka ale ka seereyaw lamɛn. Alassane bɛ cɛtilibɔ de la ale de Alassane d'a ma fɔ k'u ka bila joona walasa ni kelen ni ma tila ka na tuguni ka mɔgɔ saba bila dɔw ka yafaw deli k'u jo t'a la dɛ ko min fɔra k'u b'a kɛ dɔgɔkun kelen tuguni ale de ma taa déclaration kɛ k'u taara o ta jira o kɔfɛ Guterres m'o kuma ta o Guterres fana ka y'u bila immédiatement o immédiatement ko ma ko CEDEAO ɲɛmɔgɔ nana olu ɲɛmɔgɔ nalen tuguni olu ma taa ten mun na sisan ko sɔnniw bɛ bila o tɛ dali ye a ye bɔ nin kuma kɔfɛ ninnu minnu filɛ légion française mɔgɔ de don mercenaire légion française de bɔra Côte d'Ivoire ka na Mali la o de y'a kɛ a tɛ si Macky Sall la ka kuma Embalo tɛ kuma Bazoum tɛ kuma parce que u tun ye nin kɛ k'u ka coup d'état kɛ Mali la mais ninnu tɛ bila u ka jugement bɛ kɛ wa u ma bila fɛnɛ ni Assimi ninnu bila o kɔrɔ k'a y'u ka baara kɛ parce que ninnu kan ka faga de mais u b'a fɔ k'an b'aw ka fagali reporter mais sisan n'aw nana a ye dankarikun nin na parce que mercenaire mana minɛ i ka baara la i kan ka faga de hali n'a fɔra ko ka ninnu bila o tɛ sɔn koyi ninnu yɛrɛ la an b'a fɔ k'olu bɛ to Mali la parce que mercenaire sariyaw de n'i bilara ci la n'i minɛna i ye su ye parce que i b'i su wari de minɛ fɔlɔ k'o dun n'i minɛna i kungo b'i yɛrɛ bolo donc c'est sûr et certain manamanakan de don déclaration prématurée tɛ dɛ a bɛ intimidation de la n b'a dɔn ni mercenaire bɛ bila a tɛ bila an ɲinɛ ma n'a bilara fɛnɛ an b'a dɔn k'a fɔ bilara a tɛ kɛ ko dogodogonin dogo ye fɛn tɛ fɛn min kɛra kɛnɛkan ko ye a tɛ bila ten n'a kan ka bila ni kan min fɛnɛ an bɛ bɔ kalama. Ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba la a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ da ka dan ka jamana na yarabiyala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye conseil des ministres tɛmɛlen na faraɲɔgɔnkan kɔni kɛra ka se ka sariya sen dɔ kɔni ta sariya sen min na n'u y'a yira k'a fɔ ko polisiw kɔni k'olu bɛna fara sɔrɔsilakaw kan fo ka taa se protection civile ma o olu bɛna fara sɔrɔsilakaw kan min bɛ tali kɛ adjudant de police Buguna Baba Danbele ale bɛ hakilina fɔ an ka lamɛn. An ye gafe dɔ sɔrɔ waati in kɔnɔna na n'o taara conseil des ministres la ni ka polisiw ka militarisation kuma b'a kɔnɔ mais kayiti daminɛw don ko daminɛ baaraw don assise nationale mun kɛra jamanadenw de y'a laɲini kɛ k'a fɔ ko an ka taa nin sira in fɛ o assise kɛra waati min na kuma caman fɔra ko caman kɛra critique caman yɛrɛ kɛra k'a ɲɛsin assise ma n'a ma y'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ko k'u b'o lawaleya a jɔsenw bɛ taa fo jɔsen 500 ani kɔ la mais jɔsenw bɛ ɲɔgɔn ye n'o ye laɲini minnu kɛra maliden jama fɛ o jɔsenw fɔlɔfɔlɔ minnu bɛ yen n'olu kan ka lawaleya san 5 kɔnɔna na 2022 kɔnɔna na an ta kan ka y'o kɔnɔna n'o ye polisi ka militarisation ye conseil ministre y'a ta a kan ka bɔ sira dɔw fɛ a kan ka taa yɔrɔ dɔw la je pense que an fana ye syndicat ye a ka kan ni ko b'an kun kan n'a y'a mɛn i n'a fɔ a fana y'a mɛn cogo min an kan ka wuli ka se an ka ɲɛmɔgɔw ma n'o ye polisi ɲɛmɔgɔyaso ye direction générale de la police n'o ye an ka département ye ministère de la sécurité et de la protection civile kan ka s'olu ma pour que ka se ka taa kunnafoni ɲuman ta à la source a ɲɛfɔli kɛ an ka tɔndenw ye
ye ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye ka ɲɛfɔli kɛ hali mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔ kan pour mɔgɔw ka se k'a faamu ko nana sira minnu fɛ assise nationale mun kɛra olu ka laɲini don mais ni laɲini dɔ kɔni kɛra jama fɛ n'o ye peuple ye a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw ka se k'a lawaleya mais ga an bɛ se ka ga mun fɔ an ye gafew sɔrɔ article minnu b'a kɔnɔ an y'a ye mun ka d'an ye komi a baara ma ban ko tɛ di kuntigi kɔ an b'a ɲini commission minnu bɛna sigi polisiw ka se ka ye a commission kɔnɔ parce que le statut militaire n'o mun kan ka modifier parce que an tɔgɔ t'a kɔnɔ an jamu t'a kɔnɔ an ka avantage t'a kɔnɔ an ka foyi t'a kɔnɔ n'a fɔra k'an kan ka don a kɔnɔ kɔrɔ b'a la k'a kan ka modifier ka relecture ni k'a lakuraya k'a jateminɛ o baara minnu kan ka kɛ k'a tɛntɛn k'a ɲɛ anw bɛ fɛ o baara ninnu kana k'an kɔ pour que a ka kan an yɛrɛ kun kana digi kuntigi kɔ se k'o de fɔ faamaw ye sabu an kɔni bɛ mun ɲini an ka droit minnu bɛ yen ani an kan ka taa fara minnu kan olu bɛna kari ka don ɲɔgɔn na cogo min na article bɛna modifier cogo min na u jɔ u sen kelen u bɛ jɔ u sen fila de kan anw b'o fɛ a ka kan ɲɛna. Ni tun bɛ tali kɛ adjudant de police Buguna Baba Dambele kɛrɛnkɛrɛnnenya polisiw ka syndicat maa dɔ don a y'a fɔ cogo min na yarabɛla k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra ye maliden dɔ ale sigilen bɛ Faransi nka nin waati in na a bɛ Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na ale kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛna taama ka bɔ fɔ ɲɔnɔ ni ka se ka na Kati ka se ka na jɔnjɔn kɔni n'o ye jamana drapeau ye ka se ka n'o di furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma k'u timinanja u bɛ baara min na ko fasojɔ baara de don olu b'u dɛmɛ o hakilina ninnu na a tɔgɔ ye Musa Nomogo an k'ale ka seerew lamɛn. Ne tɔgɔ Musa Nomogo ne ye debuka ye mais kalan de ye se Faransi ɲinɛ y'a san 6 ye. Ko kunungo k'i ye taama dɔ daminɛ Jabali ka taa ɲɔnɔ k'i kun dalen bɛ Kati kan taama yɛrɛ kun ye jumɛn? Taama in kun ye ka dɛmɛ ɲɛsin an ka faamaw ma an ka sɔrɔsiw n'an ka tenitigiw bɛɛ lajɛlen ani bɛn a ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Tagama in ma daminɛ bi ɲɛ tagama in daminɛ Faransi jamana yɛrɛ kan ɲɛ kilo 1900 y'o don tagama Faransi. Donc o bɛɛ ye miirina kelen ye donc n ka laɲini de ka se kilo 1500 ma. Donc kilo 1500 in donc vu que n y'a f'i ɲɛna n ko ye kilo 1900 kɛ donc kilo 410 o de b'a jɛ n ka laɲini yɛrɛ la. Donc o de la n ye Jabali choisi Jabali fana ye ɲɔnɔ jamana na Jabali sɔrɔsiw ka dagaba ye mun ye kabiri indépendance wagati fo ka n'a bila bi la. Donc ne y'a daminɛ Jabali n b'a kun cɛ Kati n'Ala ka jɛn ye donc o bɛ bɛn kilo 1506 ma. I y'a yira k'i ye kilo 1000 kɔ tagama ka ban yalima o tagama in kɔfɛ a ye mun de k'i la? Bon tagama in a ma fosi kɛ na a ye courage de don na ka taa fɛ sabula n'i bɛ jamana kɔfɛ i t'i da i t'i sunɔgɔ i bɛ miiri de jamana in na i mana dɔrɔmɛ 2 sɔrɔ i bɛ dɔrɔmɛ 1 bila boîte kɔnɔ faso kama dɔrɔmɛ 1 i b'o i débrouiller n'o ye sabula a b'i kunna wagati o wagati ko e tɛ foyi ye f'i faso kɔ donc o miiri n b'a dɔn marifa tɛ n bolo ka tugu n ka faamaw kɔ se wɛrɛ foyi tɛ n ka faamaw dɛmɛ n'a ma kɛ nin tagama ye. Tagama yɛrɛ kɔfɛ hakilina jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma n'u bɛ se k'u fara u bolola kan? Hakilina mun bɛ n bolo n y'a daminɛ Jabali ni maliyɛn den fɛn fɛn ɲɔgɔn ye k'a daminɛ Jabali fo ɲɔnɔ a bɛɛ ko k'a fɔ an ka faamaw kɔrɔw ye k'u hakili to ɲɔnɔ jamana na k'u hakili to jamana fan bɛɛ lajɛlen la. U ɲɛ b'u la u tulo y'u ye u ka fɛn bɛɛ ye u b'a ɲini u fɛ u k'u jija u kana tigɛ u la u k'u jija u kana tigɛ u la sabula lakanabaliya dɔw kɛra a kɛlɛ la mais halisa u mago bɛ faamaw na u jigi dan b'u kan. N'a ma ye k'a fɔ k'e yɛrɛ bɛ ɲɔnɔ nin waati in na lakana bilama min cogo di? Lakana bilama an bɛ Ala tanu parce que ne ye taama daminɛ kabiri Jabali fo ɲɔnɔ n tɛ se ka heure 3 kɛ ka sɔrɔ faama mobili dɔ ma tɛmɛ vraiment lakana a bilama ka fisa n'a kunulama ye. N b'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn n kunbɛnna yɔrɔ bɛɛ ni hɛrɛ ni baden dɔw ye dɔrɔmɛ 2 di yan dɔw ye dɔrɔmɛ 20 di yan dɔw ye 100 di yan dɔw ye 200 di yan a bɛɛ ko vraiment ko k'a fɔ faamaw ye u k'u jija u k'u jija u k'u jija bɛn ka sabati an bɛɛ mɔgɔ bɛ Mali kura mun na a kana kɛ dalakuma ye mais a ka kɛ baara ni kɛwale n'i yɛrɛ fo ka segin k'i fo tuguni. Ni tun bɛ tali kɛ Musa Nomogo la a y'a fɔ cogo min na yarabiyala ka hakilina sabati baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana ɲɛmaa u bɛ se ka timinanja u ka baara la cogoya min na wa yɛrɛ yira k'a fɔ ko jamana lakana bilama a bɛ sira min kan k'u kan ka dɛmɛ de walasa jamana in a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na yarabiyala k'u hakilinaw sabati n'an bɔra ye sofara marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya gundagakaw fɛ yen nɔ kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔnɔna ko donsolaka dɔw kɔni bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa dɔw ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa caman bɛ yen nɔ k'olu ka misiw kɔni minɛlen bɛ nin waati in na donsolaka dɔw fɛ ko wa
olu yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli la misi nu k'u bɛ ka tɔgɔ misi nu kɔni u b'u feere cogo min na u b'u faga ni k'u sogo kɔni dun wele kɔni bilalen bɛ jamana ɲɛma ma k'u ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ko donsolaka dɔw kɔni bɛ yen nɔ u bɛ ka gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin sigidalamaw ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi ni hakilina min filɛ nin an ka jamana kɔnɔ ala ka bɛnɲɔgɔnya sɔrɔ nin ko la jamana in a bɛ se ka kolo suma cogoya mun na n'an bɔra ye keɲɛbakaw fɛ yen u ka kɔ ko o ji kɔni a tiɲɛnen bɛ dɛ ko sigidalamaw kɔni bɛ na fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni fili ni kɔ kɔfɔla in kɔnɔna na a sigidalamaw kɔni u y'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ nin ko in na u bɔra ni ka se ka wele kɔni bila sigida ɲɛmaw ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ji a bɛ se ka lakana cogoya mun na an ka maa dɔw ka seereya lamɛn. ɲɛnɔgɔ le awa mɔgɔkɔrɔba o denmisɛnninw o dundan fara dugulen kan bana le don ala susu yɛrɛ tɛ ban a bɛɛ bana n'a y'i kin a bana don awa ko nin an kɔni b'a ɲini Keɲeba mɛriw ni a sigiɲɔgɔn ni badenbɛtɛlu fɛ a ka fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ka ɲaman in cɛ ɲa min na k'a bɔ an kɛrɛfɛla la vraiment ne yɛrɛ mɔdennin yɛrɛ bɛ yan Balabugu yan ala k'an kisi u ma ala k'an ta kunbɛn ka na i bila ji jo la a man ɲi a ji a man ɲi a man ɲi bi a man ɲi Afe denmisɛnw tun bɛ Afiriki perezida ka fɛn bɛɛ fɛ mais bi ko in na kantalen tɛ fɛn bɛɛ bɛ fili a ji la mɔgɔw mana sa o masila kɔrɔw bɛɛ bɛ na fili kɔ kɔnɔ bɛɛ ka kurun ni pilasi kɔrɔw a bɛɛ bɛ na fili kɔ kɔnɔ donc n'u ma ɲaɲini a la nin ka ban da la a man ɲi dɛ bana bɛ cayalen quoi ni saya kɛra sugu ka fini kɔrɔ u ka batila kɔrɔ baganw mana faga fɛn bɛɛ ɲɛgɛnw mana labɔ ni ye ɲama ye mɔgɔ bolo dɔrɔn n'i y'a ɲininka ko bɛ k'a kɛ min ko n bɛ taa kɛ kɔrɔ ka sɔrɔ kɔ fɔlɔ fɛ an tun b'an ka baara bɛɛ kɛ kɔji de la an bɛ tobiliw kɛ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ minɛnw bɛ kɔ a la donc o de y'an se an y'a lajɛ ni solution ma sɔrɔ a la a bɛ di mɔgɔw kan e yɛrɛ filɛ nin ye sisan i bolo don nun na parce que ji bɛ ka bɔ kɛnɛya bɛ sɔrɔ cogo di e bɛ na i bɛ ji mun na e bɛ na i ka fini ko ji mun na banabagatɔw ka fɛnw de bɛ na ko la ɲama bɛ ko de la mais bi an y'a laban yɔrɔ mun ni kɔ kelen ba bɛ se ka tiɲɛ yɔrɔ mun kɔgɔji yɛrɛ bɛ tiɲɛ yɔrɔ mun surtout kɔ fitinin ma mun bɛ dugu traverser denmisɛnninw b'an sen kɔrɔ e b'a kaso banba mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 50 de b'a kɔnɔ ko kibu mun bɛ yen ni ji bɛ k'a kɔnɔ kasolamɔgɔw bɛ mun utiliser litiri 600 ni don o don mililitiri bɛ fa siɲɛ 6 o de bɛ bila don o don ka n'a bɔn an ka nin kɔji in na dugu ɲɛmɔgɔw de kan k'a lajɛ k'a fɔ dɔ kɛra an tɛ se ka to nin lahala in na. Ni tun bɛ tali kɛ Keɲebakaw ka dɔw ka seereya la kuma kolomɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ u ka kɔ ko o ji kɔni a tiɲɛnen bɛ dɛ ko sigidalamaw kɔni bɛ ka na fɛnw fili an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka kɔ in lakana ka se k'a lasaniya cogoya min na n'an bɔra ye an ka alimamilaka maa 300 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni kan ka taa Maraku jamana kɔnɔna na a yirala k'u bɛ taa lakɔgɔli baara dɔw kɔni kɛ Maraku jamana kɔnɔna na an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ni bato ko ma Mamadu Kone baara in yɛrɛ daminɛna cogo di ani a kan ka kɛ cogo jumɛn na an k'a ka seereyaw lamɛn. A condition i ka kɛ silamɛ fɔlɔ filanan i ka kɛ san 22 ka taa san 45 ko fo i ka arabukan yɛrɛ le mɛn parce que o ko a ma k'o ye deguba sɔrɔ Mali étudiants bolo mun taara ko caman na mɔgɔ 300 ni san o san mɔgɔ 60 de bɛ taa formation kɛ fo san 5 Marokɛnw ko an ma ko mɔgɔ caman ko o ma ko a fɔra ko murusidi ni murusidat ko n y'a lɔ ko alimami musomanw fana de bɛ taa former wa a tɛ komi alimami musoman bɛɛ ye donc mursidiw fana kɔrɔ faamuyali nɔ donc ko o fana kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko alimamiw former tɛ alimamiya kama dɛ dɔrɔn o kɔrɔ ye alimamu bɛ taa formation kɛ u bɛ se ka miniziya kalan kɛ u bɛ se ka kucili kalan kɛ u bɛ se ka électricité kalan kɛ parce que o de ye bourse dira an ma o de taa mɔgɔw balo o de bɛ avion billet ta ka fɛn bɛɛ ta Mali ta ye peut-être an bɛ se ka passeport dilan ka d'a ma n'o se b'an ye Maroc ka sariya ra ne tilela don min na u ka alimamiya kalan nin na diplôme bɛ di e ma ni kinibolo ye fonction publique bɛ di e ma ni numanbolo ye e tila dɔrɔn e fonctionnaire bɛ tila i n'a fɔ anw ka ENA bɛ cogo min na mais anw yɔrɔ ka jan o la fɔlɔ. Ni tun bɛ tali kɛ diinɛ ni batoko minisiri la Mamadu Kone kɛnɛ in ka yen nɔ min bɛ tali kɛ au conseil islamique Junbali o ɲɛma danga n'o bɛ tali kɛ Ibrahim Kontaw la ale fana hakilina fɔ nin ko in na an k'a lamɛn. Mali ka place ka bon diina ko la mais Mali ka place ka bon Marokɛnw fana bolo bonya min dira Mali ma n'a fɔra ka alimamiw former ka diina mɔgɔw former wajuli la an balimakɛw ni an balimamusow an b'a dɔn bi Mali mago b'a la kosɛbɛ parce que dɔnni ye fɛn ye mɔgɔ tɛ fa ale la jango n'a fɔra diina dɔnni kɔrɔ tɛ k'a fɔ dɔnni tɛ Mali la koyi an b'a dɔn k'a fɔ dɔnniba caman bɛ Mali la nka kabini Alahu Taala ye diina in nati o ka kɔn diina in yɛrɛ la dɔnni civilisation do mɔgɔw b'a ta ɲɔgɔn bolo de. Ni tun bɛ tali kɛ Ibrahim Kontaw la u y'a fɔ cogo min na ni alimamilaka minnu kan ka taa ni baara na yarabi ala ka a kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin Mali ma n'an bɔra ye
livre dɔ kɔni o sigila sen kan ka livre kura dɔ kɔni k'o dilan livre yɛrɛ a yirala k'a fɔ a hakilinaw kɔni kɛra ka ɲɛsin an ka premier ministre kɔrɔ dɔ ma n'o bɛ tali kɛ Ahamani Mohamed Ahamani a yirala k'a fɔ ni livre kofɔlen in kɔni a dilanna ka se k'a bila bibi cogo di ani sini livre in bɛ kuma o de kan min bɛ tali kɛ Tijani Jeme Jalo la an k'ale lamɛn. mɔgɔw ye wasa don nin livre in na bɛɛ n'a dɔn jamana in dafirila cogo min na ale hakilata ye mun ye jamana bɛ se ka bɔ nin nɔgɔ in na cogo min na denmisɛnninw pilasi ye mun ye a ye fɛn bɛɛ fɔ coup d'état minnu kɛra rébellion minnu kɛra faama minnu nana hali baro dɔw bɛ vraiment gundo baro ani président Musa Traoré k'a daminɛ Musa Traoré la ka da Alpha Omar Konare la ka na Amadou Toumani Touré la fo Ibrahima Boubacar Keita a ye ko dama caman tɛmɛ n'olu cɛ a sɔnna ka dɔw fɔ dɔgɔyama fan si t'a la. Ni tun bɛ tali kɛ Tijani Jeme Jalo la o kɛnɛ kan yan an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma Ablaye Jobe ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a dakuruɲɛ fila min fɔ o filɛ. Ni ye agamani mɔgɔ sugu lajɛ kunu mɔgɔ tɛ bi ni sini mɔgɔ de don parce que a bɛ baara kɛ toujours k'an ka jamana kalan ɲɔgɔn na k'an ka jamanaw ka mɔgɔw lasurunya ɲɔgɔn na mɔgɔ dɔ don min fana y'a ka ɲɛlatigɛ daminɛ fantandu kɔnɔ ka wuli ka kɛ fo jamana ɲɛmɔgɔ ye ne hakili la bi leçon caman bɛ nin livre nin kɔnɔ min bɛ se ka maliyɛnw dɛmɛ an k'a lajɛ ka baara bila ɲɛfɛ ka jɛlɛnya bila ɲɛfɛ ka tilennenya bila ɲɛfɛ ka faamuya k'a fɔ n bɛ bɔ kɔrɔn fɛ n bɛ bɔ tilebin fɛ o tɛ important min important don an bɛɛ bɔ jamana kelen na an ka baara kɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka faamuya ko jamana nin ye kelen de ye wa an bɛɛ nin yɔrɔ ye kelenya la. Ni tun bɛ tali kɛ Ablaye Jobe ale ka seerew la y'a fɔ cogo min na yarabi jamana ka ɲɛta ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen lakɔgɔli baara dɔ kɔni sigila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya formation dɔ a yɛlɛla ko baara in kɔni a bɛna kɛ fɔ kalo 3 bɔɲɔgɔn ko kulu dɔ bɛ yen nɔ olu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan de kɛ muso jɛkulu le don kulu yɛrɛ a bɛ f'a ma ko association des femmes internationales du Mali olu ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ ka se ka taa an ka togodaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya damandaw la ka se ka taa musomanin dɔw k'olu latɔmɔ ka se ka na ni formation in kɔni kɛ olu kunna yaasa olu yɛrɛ bɛ se ka bɔ kɛrɛfɛdɛn na cogoya mun na an k'a maa dɔw ka seereya lamɛn. An ka laɲini de ka musomanin ninnu ka sira d'u kɔrɔ sira min b'a to u yɛrɛ ta don don ka sɔrɔ u ma siri mɔgɔ la ka éducation d'u ma n'an b'a f'a ma ko alphabétisation kalan sira fɛ bolodenkɔni kelen tɛ se ka bɛlɛ ta an bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka association équipe bɛɛ ka se ka don musomanin ninnu jigi kɔrɔ. Muso de don a kan ka dɛmɛ a ka initiative ye initiative ɲumanba de ko donc mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ don a la ka encourager ka soutenir puisque gɛlɛya caman b'an kan a bɛ dɔ bɔ a la. An bɔra dɛmɛda la ka na bon dɛmɛ de don k'a lase an bɛɛ ma musomanin minnu tɛ baara la dɔw bɛ kalali la dɔw bɛ farini bayɛlɛma dɔw bɛ olu bɛ kundilan kɛ donc ne kɔni bɛ mun fɔ ne tɔɲɔgɔnniw ye u k'a essayer an ka se ka courage ni fɛn ta ka se ka mɔgɔ ninnu encourager ka ɲɛ parce que fɛn min don fɛn ɲɛnama de don quoi sini n'a nata an bɛ se ka a nɔgɔya an yɛrɛ la. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka ni hakilina ninnu kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen poste tɔgɔla don o bɛ laɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya octobre kalo tile 9 o ye poste tɔgɔla don kɔni ye a laɲɛnamayala an ka jamana kɔnɔna na poste yɛrɛ baaraw bɛ cogo di fɛɛrɛ jumɛn tigɛlen b'u bolo poste ɲɛmaaba Ibrahima Haidara an k'ale lamɛn. 9 octobre o don kɛrɛnkɛrɛnna parce que a bɛ bɛn a bɛ fɔ mun ma ko union postale universelle n'o ye jɛkulu belebele ye a bɛ fɔ mun ma yɛrɛ ONU n'o ye organisation des nations unies ka jɛkulu filanan après l'UIT o ye jɛkulu mun bɛ minnu bɛ baara kɛ télécom secteur kɔnɔ olu ka groupe ye l'UIP o ye jɛkulu belebele ye mun bɛ diɲɛ jamana bɛɛ ka poste olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o jɛkulu mun kɔnɔ donc o jɛkulu créera date mun na o date de bɛ correspond 9 octobre la donc o 9 octobre kɛra don kɛrɛnkɛrɛnni ka bɛn postu ka d'u ma donc o de y'a to 9 octobre chaque année thème dɔ bɛ ta a don événement sigi postuw tɔgɔ la baara caman bɛ yen n'a bɛna kɛ o baaraw la an ye UPU n'o o directeur ba o bɛ message dɔ kɛ san o san ko message bɛ kalan diɲɛ fantan 4 bɛɛ télévision na an ye émission dama dɔ kɛ actuel dɔ kɛ pour que ka postu ɲɛfɔ maliyɛnw ye postu bɛna baara minnu boloda postu kelen ka baara minnu boloda postu bɛ k'i kurakuraya cogo min na pour ka se ka maliyɛnw ka kɛ maliyɛnw jigi ye n'u mago bɛ administration na ensuite bi don kɛrɛnkɛrɛnnen sigira maa o maa bɛ baara kɛ postu secteur kɔnɔ a kɛra postu yɛrɛ ye o a kɛra régulateur ye o mun bɛ ko arbitre secteur kɔnɔ a kɛra état yɛrɛ
yɛrɛ o a kɛra opérateur privé ye o ka don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ka nin bɛɛ wele pour que ka kuma poste yɛrɛ gɛlɛya minnu bɛ poste kɔnɔ pour que ka kuma o kan ni mun baara jumɛn ni jumɛn bɛ se ka boloda ka bɔ n'o ye pour que poste baara ka se ka kɛ ka ɲa sinikɛnɛ bureau damadɔ bɛ yen n'o ye poste bureau ye Badilabugu Ɲarela la ni Kati an bɛna olu fana inaugurer pour que k'a jira maliyɛnw na ko état ka volonté de ye ka se ka kɛ maliyɛnw kɛrɛfɛ pour que u ka se ka u mago mana jɔ administration na u ka se ka a sɔrɔ facilement acte de naissance o casier judiciaire i mago bɛ fɛn fɛn la ni normalement i kan ka se ka taa poste la k'a ɲini poste b'a i ka papier minɛ ka taa déposer ka délai dɔ bɛ d'i ma o bɛ dépend administration minnu b'a dilan pour que i ka segin ka n'i ka papier nɔfɛ donc c'est pour que baara nɔgɔya maliyɛnw bolo ka égalité fɛnɛ kelen fɔlɔ déjà numérique kun ma développer kosɛbɛ bi numérique développera maintenant an bɛ ka baara minnu boloda o baaraw bɛ numérique ninnu intégrer et puis fɔlɔ maliyɛnw pɛrɛnnen don ka baara dɔw kɛ i n'a fɔ sisan ka wuli ka taa queue kɛ bureau la ka lettre ni fɛnw ci o temps tɛ mɔgɔw bolo bi donc fo ka baaraw boloda mun b'a to an yɛrɛ bɛ se u kɛrɛfɛ pour que o baaraw ka sɔn ka nɔgɔya bolo donc baara caman de bolo dalen no o kɔnɔna la poste la bi an bɛ courrier ko kuma la mais il faut savoir que poste la service financier bɛ yen service numérique bɛ yen bientôt an bɛna produit caman lancer i n'a fɔ sisan an bɛna poste monnaie lancer poste monnaie pour que mɔgɔw ka se k'u ka transferts kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ la poste monnaie bɛna kɛ non seulement Mali la mais a bɛ tila ka exister plus de 100 pays dans le monde activité caman bɛ yen an bɛ k'u bolo da dɔɔni ni état y'an dɛmɛ a baara kɔnɔna la a ka ca Ala fɛ a bɛ ɲɛ an bolo. Ni tun bɛ tali kɛ poste ɲɛmaaba la Ibrahim Haidara u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra ye kuluba dɔ b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko UEMOSI olu kɔni ye fara ɲɔgɔn ba kɔni kɛ ka se ka hakili jagabɔw kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna na jiriɲɛji a bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna na a bɛ taa jamana kɔkan na Mali bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na baara in yɛrɛ a kɛnɛ kan maa dɔ b'u ka seereya di an k'u lamɛn. Sanni feerekɛla mun bɛna sanni kɛ e fɛ ale b'a ka intérêt de makaran e mun bɛ feereli kɛ e fana bɛ ka intérêt de makaran an n'u ka mɔgɔw caman bɛ yen surtout producteurs ni collecteurs exportateurs caman bɛ yen u tɛ o côté in u tɛ a dɔn kosɛbɛ k'a maîtriser donc sɔgɔmada in na baara in bilala o de hukumu kɔnɔna na mun b'a to fɛn caman bɛ yen mɔgɔ b'a fɔ min ma ko BABA baziw u yɛrɛ ɲuman ko subasuma u bɛ se ka o fara ɲɔgɔn u bolo kɔrɔla la u bɛ se ka o dɔn cogo min na mun b'a to k'a fɔ bin tɛ se ka k'u kan cogo dɔ la n'an bɛ se ka an permettre k'o kuma dɔw fɔ o ye bi ta ye o bɛ na boloda tile 3 kɔnɔna na o kɔfɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'i ko sanni feere yiriɲɛji a bɛ bɔ an fɛ yan a bɛ feere mais a tɛ utiliser a tɛ baara an fɛ yan donc minnu b'a san kɔfɛ sariyaw dɔw bilalen bɛ sen kan mun b'a fɔ k'a fɔ i ka yiriɲɛji a bɛ bɔ i fɛ yen i t'a don d'accord an sɔnn'o ma mais qualité dɔ bɛ yen f'i ka o de respecter ani texte dɔw bɛ yen n'i y'olu respecter parce que baaraw kɔnɔna na gɛlɛya dɔw bɛ se ka don a la ɲɔgɔn faamuyabaliyaw bɛ se ka don a la i n'a fɔ o ni eaux et forêts mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc o de la fɛnɛ an y'a laɲini kɛ mun n'a to an baarakɛɲɔgɔnw eaux et forêts mɔgɔw o n'an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. UEMOSI min ye initiative ta ka nin kalan di anw ma an tɛ se k'u fo ka ban parce que nin bɛ anw permettre an n'an ka collecteurs ni ɲɔgɔn cɛ donc an ka ɲɔgɔn faamuya baara kɔnɔ bon o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana bon min ye sanni feere fana ka taa feere kɛ kɔfɛ a b'an permettre fana an ka baarakɛɲɔgɔnw ɲɔgɔn cɛ kɔfɛ an ka se ka o fana structurer ka ɲa. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka jamana ka nafasɔrɔ sira Ala k'a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ malidenw ye n'an bɔra ye finitigilaka dɔ kɔni minɛlen bɛ ka datugu Burukinakaw fɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko Emmanuel Zungarana kulu 3 kɔni olu farala ɲɔgɔn kan ka se ka wele kɔni bila fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin maa in na a bɛ se ka bila cogoya min na finitigilakan yɛrɛ a tɔgɔ bɛ tali kɛ Emmanuel Zungarana kulu ninnu farala ɲɔgɔn kan a fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kan Mohamed Samake tun bɛ yen a ye ɲininkali kɛ Kisima Jara la an k'a ka seerew lamɛn. Ne tɔgɔ Kisima Jara ne ye force malienne de résistance président ye jɛkulu 3 de faralen no ɲɔgɔn kan bi ani a dɛmɛbagaw ka daminɛ force malienne na ani Yeleni de Tabakoro ani RJDM n'o ye rassemblement des jeunes pour le développement du Mali olu bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɔgɔn labɛn bi lajɛ dɔ labɛn bi n'o ye point de presse ye ka se ka kuma Zungarana ka bilali ko kan o hukumu kɔnɔna na an b'a dɔn gɛlɛya bɛ an bɛɛ ka dugu la Mali a n'a dafɛ dugu nka an b'a dɔn kumakan min bɛ yen n'o kan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o ye an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an k'an dusukun kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ walasa gɛlɛya min bɛ yen a bɛ se ka ban wa an b'a dɔn Zungarana le colonel jɔyɔrɔ min b'a la Burkina an b'a dɔn a ye unité d'élite min b'a bolo u ye jɔyɔrɔ min fa kɛlɛ kɔnɔna na
wikiya ani Mali yɛrɛ kɔnɔna na na mission minnu kɛ ani a taara formation minnu kɛ mɔgɔ min don engagé len don il est prêt à se sacrifier a bɛ kaso kɔnɔ bi nka an b'a dɔn bi a fɛla ye ka se ka fara a tentigi ɲɔgɔn kan ka se ka Burkina sauver ka se ka Afrique bɛɛ sauver donc o de la an fana bɔra bi ka se ka nin kibaruya lase in kɛ k'a yira ko Mali ni Burkina gɛlɛya min bɛ yen fo an ka ɲɔgɔn faamu a la ani an ka baara kɛ walasa ko in bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Aw ka laɲini ye jumɛn ye? Laɲini n'an ko k'an b'a fɛ parce que jamana ni jamana n'an ko k'an bɛ kibaruya di cogoya dɔ la dɔw bɛna fɔ k'an bɛ fɛ k'an da don Burkina ko la an b'a dɔn faama minnu bɛ yen u b'u ka jamana réalité dɔn i n'a fɔ Mali nka anw fana ye population de an jeunesse ani fɛn de anw ta ye surunalidon ye ani an kɔni ni fɛn ɲinini don o ye zungana bilali ye u k'a bila a ka se ka fara a balimaw minnu kan u ka se ka taa libération kɛ cogoya min na jihadiste ko min bɛ bi c'est la menace qui est très dangereuse pour l'Afrique. Ni tun bɛ tali kɛ Kisuma Jara ale ka seerew la u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bolobɔ ni maa in kan na n'an bɔra ye Nations Unies olu ka kulu dɔ bɛ yen nɔ olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ka se ka hakili jagabɔ kɛ sɛnɛ yɛrɛ a bɛ se ka yiriwa cogoya min na o kɛnɛ kan an ka ministre Modibo Keita an ka seerew lamɛn. Mali ye jamana ye sɛnɛkɛ jamana don. N'i ye mɔgɔ 100 ta mɔgɔ 80 de ye sɛnɛkɛla ye mais o sɛnɛkɛlaw a caman bɛ sɛgɛn de kɔnɔ. Donc nin baara ninnu bɛ mun de ɲini k'a essayer ka taa a yira mɔgɔw la se bɛ mɔgɔ minnu ye ka jamana dɛmɛ baara la gouvernement ye caman kɛ partenaires minnu fana bɛ yan u ye caman kɛ mais u b'a fɛ ka taa ni dɔwɛrɛw fana yira ɲɔgɔn na n'an kumana ka yir'u la an ka jamana bɛ cogo min na sɛnɛko sira la parce que tile b'an bolo ji b'an bolo sɛnɛkɛlaw bɛ yan mais o bɛɛ kɔnɔ an bɛ sɔrɔ min kɛ a t'an bɔ a bɛ bɔ kɔfɛ mun de b'a to o bɛ yɛlɛma n'an sera ka ani an jamana waritigiw ninnu investisseurs ye ɲɔgɔn faamuya u bɛ se ka se ka n'an fɛ yan k'an dɛmɛ ka gouvernement dɛmɛ pour que an ka laɲini ye min ye an ka se k'o sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Modibo Keita ale ka seerew ye u y'a fɔ cogo min na yarabɛla k'an ka jamana ka ɲɛta sabati n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele min bɛ bolo. Karamɔgɔ Siriki an bɛ taga Ukraine Irisi sɔrɔlasilakaw ye mugujugu dɔ wuli ni tɔgɔ furancɛ in kɔnɔ a kɛra Kyiv dugu kɔnɔ wale in kɛra sababu ye maa 10 ɲɔgɔn olu bɔnɛna u ni na ani ka maa 60 ɲɔgɔn olu joginna wale in k'a juguyara kosɛbɛ o kama Ukraine jamana ɲɛmaa ye wele bila G7 jamanaw ma tarata don k'u ka taga lajɛrɛba kɛ n'o yɛrɛ kɛra kunu n'an bɔra an taga Burkina Faso jamana kan Burkina Faso jamanadenw caman ye balo fara ɲɔgɔn kan yaasa ka kɛ dɛmɛ ka di jibokaw ma barisa dɔgɔ furancɛ tɛmɛnin kɔnɔna na kun jirala ka fɔ ko gɛlɛya b'u ka baloko ta fanfɛ ni kɛra hakilina ɲuman ye Burkina jamanadenw bolo n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Beni ala ni kurantigɛ barika bonya kojugu fɛ kɛra sababu ye Kotoni dɔgɔtɔrɔsoba la maa 4 ɲɔgɔn olu de bɔnɛna u ni na kɛnɛya minisiri ale ye lajɛrɛba sigi sen kan ko ni wale in k'a juguyara kosɛbɛ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna sigi sen kan ani ka fɛɛrɛw dabɔ walasa nin bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Faransi jamana kan Faransi marabagajɛkulu ɲɛma Elisabeth Borne ale ka taama kuncɛlen kɔ tɛnɛndon a y'a jira k'a fɔ ko ale ka taama min kɛla Algérie jamana kan min kɛra tajiko ta fanfɛ ko nin bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka baara ɲɔgɔnyaw sabati u ni Algérie jamana cɛ karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kun dɛ Umu Danbele y'a fɔ cogo min na yarabi Mali ka basigi ani Mali ka lafiya o bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ Ala k'an bila o sira kan